TV Anwaru kanbagaw foli ni tadun an b'aw lase aw bɛɛ ma k'a yira k'a fɔ aw ka tile kunnafoni kɛnɛ ni o kɛnɛ sigili a bakurubaw filɛ nin. Wagati min na a fɔra an ka jamana ɲɛmaa Ibrahim Boubacar Keita ka bɛna taa Kayi mara la u ka collectivité ani u ka service administratif bɛɛ kelen don ka wuli ka jɔ boloda sisan. Banguru dɔ nana de bi sibiri don wagati min na a wulila dɔrɔn banguru jigin kɛnɛ sanfɛ Abidjan o ka banguru jigin kɛnɛ ba mun bɛ maa naani olu de bɔnɛra u ni la. Amérique bannen don bi k'a fɔ bolonɔ bilara bɛnkan sɛbɛn mun na Iran nucléaire ko la o tɛ tugu o bɛnkan sɛbɛn kɔ a kɛlen don ka bɛɛ lajɛlen jɔrɔ sisan. Bakurubaw tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna walawala k'a di aw bɛɛ lajɛlen ma an ka jamana ɲɛmaa Ibrahim Boubacar Keita a bɛna taama dɔ boloda ka taa Kayi kabiri o kuma fɔra Kayi a kan ka tɛmɛ Kayi dugu minnu kan o Kayi dugu ninnu i b'a ye k'a fɔ a ɲɛmaaw kɛlen don ka wuli ka jɔ boloda walasa ka se ka jamana ɲɛmaa bisimila ka ɲɛ cogo min na an ka kunnafoniw lajɛ. Kabiri a fɔra an ka jamana ɲɛmaa Ibrahim Boubacar Keita k'a bɛna taa bɔ Kayi bɛɛ kɛlen don ka wuli k'i jɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɛrɛ mun bɛ tali kɛ an ka collectivité la n'o ye yen yɔrɔ ɲɛmaaw ye ka taa se faso baarakɛlaw ma bɛɛ kelen don ka wuli k'i jɔ walasa jamana ɲɛmaa ka tagali a ka kɛ a bolo taama ye taama mun n'a bɛna nisɔndiya sɔrɔ a kɔnɔ ni taama in bɛna kɛ taama cɛɲi ye a mana taa yɔrɔ o yɔrɔ o de y'a to keɲebakaw kabiri a kuma fɔra olu fana kelen don ka wuli k'u jɔ u ka collectivité ye fo ka taa se u ka préfecture ma bɛɛ kelen don ka wuli k'i jɔ ka jamana ɲɛmaa ka taama in diya a bolo mun jɛlen don mairie maaw olu kɔni kelen don ka wele bila baarakɛyɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen olu ka se k'u tɛgɛ don u kun cogo min na walasa ka se ka a baara kɛ o de senfɛ jamana ɲɛmaa a yira k'a fɔ ale ka tagali mun bɛna kɛ ni maraw na a bɛna kɛ sababu ye ɲɛtaw na sabati u ka baarakɛyɔrɔw la keɲeba jiko gɛlɛya bɛ yen kuranko gɛlɛya bɛ yen wa u bɛ fɛ k'o ɲɛnabɔ sani IBK ka se yen IBK kana sɔmi fosi la an bɛ don min na i n'a fɔ sisan o fana bɔlen kɔfɛ o de y'a kɛ u kelen don k'u ɲɛsin u ka dugu jukɔrɔ bɔlaw olu ka baarakɛyɔrɔw ma walasa olu ka se k'u tɛgɛ don u kun ka se ka nin yɔrɔ in datugu k'a yira jamana ɲɛmaa la k'u bɛ baara la ka sɔrɔ u tɛ ka foyi kɛ o la jiko ni kuranko n'i y'a jateminɛ o gɛlɛyaba de bɛ yen mun kan ka ɲɛnabɔ keɲeba mara yɛrɛ la wa n'o dun kɛra a nafa ka bon kosɛbɛ sɔrɔ yiriwaliw la a nafa ka bon kosɛbɛ fasodenw yɛrɛ fana ma. Jateminɛ kura kan ka kɛ malidenw ka ko la k'a dɔn maliden mun bɛ an ka jamana kɔnɔ a bɛ t'i jɔ ma hakɛ joli la an mago bɛ franc CFA miliyari 16 de la ka se k'a baara kɛ an ka kunnafoniw lajɛ. Gouvernement tɛmɛnen don Institut National de la Statistique de fɛ n'o ye INSTA ye walasa san 2019 u ka se ka maa mun bɛ an ka jamana kɔnɔ k'o da dɔn ni an ka recensement général de la population et de l'habitat walasa o baaraw ka kɛ kelen don ka wele bila an dɛmɛbagaw ma ka se ka nin ko ta ko duurunan ka ɲɛnamaya cogo min na o de senfɛ an ka minisiriso mun ɲɛsinen don ɲɛta baaraw ma ani fasodenw ka ko ma n'o ye ministre de l'aménagement du territoire et de la population ye o kelen don ka wele bila an dɛmɛbagaw ma u ka sigi ka fɔ kɛ walasa o ko ka kɛ o le y'a kɛ u ye wele bila i b'a ye k'a fɔ o ni ka jɛkulu ma an ko ma Fonds des Nations Unies pour la population UNFPA o la u ye ɲɔgɔn ye mun kɛ a tun kalifalen don an ka minisiri yɛrɛ ma n'o ye Adama Cɛmɔgɔ Jara ye u bɛna ni jateminɛ mun kɛ a bɛ kɛ sababu ye gouvernement n'a ka baara kɛ ka ɲɛ sariyaw bɛ boli a togoyaw la sabula an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ni sariyaw u y'a bila sen kan a bɛ san 10 ɲɔgɔnna bɔ a bɛ tali kɛ i b'a ye k'a fɔ jateminɛ mun ni ɲɛmaaw b'a kɛ ka se ka jamanadenw dadɔn ani baara kan ka taa sira mun kan ka se k'o baaraw kɛ cogo min na u ye fɛɛrɛ kura mun sigi sen kan a bɛ tali kɛ ɲɛtaw la kabiri Mali ye a ka yɛrɛmahɔrɔnya ta ka na se bi ma u ye 4 dɔrɔn de kɛ wa a laban yɛrɛ o kɛra ka bɛn san 2019 ma an bɛ don min na i n'a fɔ sisan a duurunan mun bɛna sigi sen kan a nafa ka bon kosɛbɛ sabula fo maaw ka sɔrɔ minnu b'a baara kɛ minɛnw fana ka sɔrɔ minnu b'a baara kɛ
kɛ i n'a fɔ tɛmɛninw ta kɛra cogo min na san 2019 o bɛna ɲɛ ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan sabula u bɛna baara kɛ ni minɛnkuraw ye an b'a fɔ minnu ma ko nouvelle technologie o fana bɔlen kɔfɛ u bɛ taa sira minnu kan a sira ninnu cɛ ka ɲi kosɛbɛ a bɛɛ bɛ nɔgɔya u bɛ minɛnw ta u ni minɛn minnu n'u bɛna baara kɛ ni a ye ni an kama tablette wa a jaw fana u bɛ tɛmɛ i b'a ye k'a fɔ subahana mansinw sanfɛ n'o ye satellite ye o la an bɛ don min na i n'a fɔ sisan u bɛna a baaraw boloda ni tablette ye wa a baara nɔgɔya fana u y'u da so bɛɛ lajɛlen ma ko o ɲɛfɔ o y'a jira k'a fɔ u bɛna maa minnu cogoya ta a bɛna lakana sabula a bɛna mara yɔrɔ la o la wagati min na u ye nin fɛɛrɛ ninnu sigi sen kan u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka na ni sew ye cogo min na nin baara in ka se k'o kɛ walasa ɲɛtaw ka sabati jateminɛw sira fɛ. Sani an ka Mali bila an b'a yira u la k'a fɔ juma ye dunba ye silamɛya kɔnɔ kunun tun ye juma ye wa kunun juma i b'a ye k'a fɔ a ɲɛnamayara misiri min bɛ yen n'o tɔgɔ dalen don El Hajj Bilali Jallow Moribabugu yan wa maaw taara jamaba de bɔra ka taga dugawu ta la wa a selila misiri alimami fɛ n'o ye kalifa mama ɲuman ta ye u ye dugawudonba kɛ k'a yira maaw la fana k'a fɔ juma don barikama don ladilikanw caman dira a kɛnɛ kan wa i b'a ye k'a fɔ don n'a nataw la ni Ala sɔnna an bɛna a jaw bɛɛ lajɛlen bɔ ka yira u la. Seydina Jibirila b'a fɔ Ijikɛla ma jɔn y'a fɛ ye ko Iji ka ɲi ko n'i taara Maka ko baraji b'a la k'ale y'a mɛn dɔnnibaaw da o tuma na Jibirila b'a fɔ i y'a mɛn dɔnnibaa mun de e tɛ se ka bila olu ɲɛ e k'i jɔ kɛrɛfɛ a bɛna fɔnisire ɲininka a b'a fɔ fɔnisire mun de b'a fɛ ka don alijinɛ kɔnɔ a ko ne ye fɔnisire de ye n ye fɔnisiraya kɛ ni nafolo ye n ye hinɛna fantanw na n y'a ɲini halala sira kan k'a don Ala ka sira kan o de y'a to ne b'a fɛ ka don fɔlɔ Seydina Jibirila b'a fɔ a ye jɔn y'a fɛ n yɛrɛ ko fɔnisiraya. Sisan an b'an ka jamana bila an bɛ taga i b'a ye k'a fɔ Liberiya jamana ɲɛmaa kalata kɔni kɛra jaabi fɔlɔ bɔra ka bin u ka jɛkulu min bɛ kalata la bɛɛ nka an bɛ jaabiba kɔnɔw de la bi yɛrɛ o jaabibaw bɛ sɔn ka bɔ n'a sɛbɛntiyara dɔrɔn George Weah ale ka jamana ɲɛmaaya siga t'a la a bɛna kɛ u ye nka an bɛ don min na fɔ sisan foyi tɛ se ka fɔ fo jaabibaw ka bɔ a ko bɛ boloda mun kan an ka lajɛ. Kalata labɛnw ɲini tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan n'o bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaa kalata ani wasaden kalata la Liberiya olu kɔni bɛ kɔnɔli la walasa jaabiw ka se ka bɔ ka bin kalata nana kɛ tarata 2 octobre kalo tile 10 wulada fɛ o kun cɛra o la mun ye u ka jamanadenw ye olu kɔni kelen don ka jaabiw kɔnɔ tile 2 tɛmɛnen kɔfɛ wagati min na u nana kalata boloda u ka jɛkulu mun bɛ kalata labɛn n'o ye NEC ye olu nana u ka jaabi fɔlɔ bɔ ka bin alamisadon wulada fɛ u nana yira k'a fɔ n'i y'a jate minɛ jaabi mun b'u bolo kɔrɔ 100 la 20 ɲɔgɔnna u y'o sɔrɔ ka bɔ kala bɛ taa so mun kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ u ka dolancila kɔrɔ mun bɛ n'o ye George Weah ye ale de bɛ ɲɛfɛ a kelen don ka fanga maaw ka cɛbɔ dan n'o ye Joseph Boaké ye ale ye jamana ɲɛmaa mun bɛ yen o ka ɲɛmaa dangɛn Ellen Johnson Sirleaf ye ale ma se k'i kan bɔ k'a sababu kɛ ale tun kan ka wagati 2 mun kɛ n'o ye mandat 2 ye o dafara ka ban an bɛ don min na i n'a fɔ sisan n'i ye jaabiw ta k'a lajɛ jaabi mun dira nin jɛkulu in fɛ jateminɛlikɛla minnu cira ka taa jamana kɔnɔ i n'a fɔ Union européenne n'o ye Europekaw ka jɛkulu ye fo ka taa se Communauté économique des États d'Afrique de l'Ouest CEDEAO n'o ye farafinna tilebiyanfan jamanaw ka jɛkulu ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira k'a fɔ jaabi mun dira NEC maaw fɛ teliya la u bɛ NEC fo o baara ɲumanw na hali u ka jɛkulu mun bɛ yen ni an kama National Democratic Institute olu fana ye o kuma kelen de fɔ. Bi sibirido pankuru dɔ nana bin a ka wulili tɛmɛnen kɔfɛ pankuru in y'a lajɛ k'a bɛ jigin nka a ma se ka jigin cogo si la a sago la maa 4 ɲɔgɔnna olu de bɔnɛra u ni la Côte d'Ivoire an ka kunnafoni lajɛ. Faransikaw joginna wagati min na nin pankuru in nana bin a wulitɔla sibirido Abidjan n'o ye Côte d'Ivoire faaba ye mun ye nin pankuru ye i b'a ye k'a fɔ wagati min na a wulila dɔrɔn u ka pankuru jiginkɛnɛ mun tɔgɔ dalen don Félix Houphouët-Boigny la o kɛnɛ kan pankuru in a nana gɛlɛya dɔ sɔrɔ maa 4 olu bɛ bɔ Moldavie wa i b'a ye k'a fɔ olu kɔni bɔnɛra u ni la maa 2 n'olu fana ye Moldavikaw ye olu joginna u taara n'olu ye dɔgɔtɔrɔso la n'i ye nin kasara in ta k'a lajɛ a sɔrɔla fiɲɛ de fɛ fiɲɛ in kɔfɛ sanba nana ka na yɔrɔ bɛɛ lajɛlen
minɛ wa i b'a ye k'a fɔ pankuru bolila ale ma se ka foyi ye o de y'a kɛ nin pankuru in maa 10 mun tun bɛ a kɔnɔ a yirala k'a fɔ Faransi sɔrɔsiw olu ye wulikajɔ boloda ka se ka u lakana cogo min na sabula Faransi sɔrɔsiw minnu bɛ opération Barkhane kɔnɔna la olu ka dagayɔrɔ dɔ bɛ i b'a ye k'a fɔ Côte d'Ivoire o bɛ i b'a ye k'a fɔ baara sabati walasa ka bamaciw kɛlɛ u ka dagayɔrɔ min bɛ Abidjan a yira k'a fɔ maa minnu joginna u taara ni olu ye de sabula u ka minɛnw bɛ yen de n'o bɛ tali kɛ i b'a ye k'a fɔ Faransi sɔrɔsiw olu ka minɛnw na u ka dagayɔrɔba o bɛ Jamina n'o ye Tchad faba ye o la minɛn in n'i y'a ta k'a lajɛ n'o ye pankuru in ye an ko a ma ko Antonov maa 10 de tun bɛ a kɔnɔ wa a ma se ka jigin a jigincogo la pankuru in taara bi ji sanfɛ Port Boué o ji la n'o bɛ tali kɛ i b'a ye k'a fɔ u ka pankuru jiginkɛnɛ yɛrɛ kɛrɛfɛ commune mun bɛ yen a n'o de gunnen don ɲɔgɔn na. Faransi kan mun bɛ yen n'a tɔgɔ ko Audrey Azoulay ale de taara ka kɛ UNESCO ɲɛmaa ye ani Katari maa dɔ tun bɛ ɲɔgɔn na an ka kunnafoniw lajɛ. André Azoulay a si bɛ san 45 la Faransi minisiri kɔrɔ don mun tun ɲɛsinen don u ka ko kɔrɔw ma ale de sugandira jumadon wulada fɛ ka don sufɛlaw la ka kɛ UNESCO ɲɛmaa ye ani maa mun tun bɛ ɲɔgɔn na o ye Katari ye Ahmad Al Kawari ye Madame Azoulay an bɛ don min na i n'a fɔ sisan maa hakɛ mun ye kala ta ye 30 ɲɔgɔn na a y'o o de sɔrɔ ani maa mun tun bɛ ɲɔgɔn na o ye 28 sɔrɔ maa 58 na minnu kan ka kala ta wa a tɔ ye de a ka sɛbɛnciya i b'a ye k'a fɔ novembre kalo tile 10 u ka jaabibaw fɛ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan wagati min na kalata tun bɛ sen na tɛnɛndon maa 58 minnu kan ka kalata olu y'a yira k'a fɔ u bɛna kalata u ye maa mun sugandi o ye Faransi olu ka minisiri kɔrɔ ye ale ye maa 30 de sɔrɔ minnu y'u kan de a ma 28 i b'a ye k'a fɔ o taara fan dɔ in fɛ André Azoulay an bɛ don min na i n'a fɔ sisan Egypte a ye olu ka dɛmɛ sɔrɔ ka sababu kɛ wagati dɔ kɛra a tun sen bɔra u ka kalata dɔ la. Ameriki bannen don bi k'a fɔ bolonɔ bilara bɛnkan sɛbɛn mun na walasa i b'a ye k'a fɔ Iran arme nucléaire ko ka se ka ɲɛnabɔ u y'a yira k'a fɔ u tɛ tugu o bɛnkan in nɔfɛ a ko bɛ boloda mun kan a kɛlen don ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen jɔrɔ an ka lajɛ. Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump a y'a sɛbɛnciya jumadon octobre kalo tile 13 k'a fɔ a tɛ jɛn ni i b'a ye k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn mun n'o o tɛmɛna kɔrɔlen Iran ni Ameriki ni o ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ a ye nin hakilina mun ta a kɛra sababu ye maa caman kumara la kɛrɛnkɛrɛnla yɛrɛ o ni jɛkulu olu kɔni y'a yira k'a fɔ u bɛnna nin bɛnkan in kan a bɛ tali kɛ lakana sira de fɛ o la mun ye nin ɲɛmaaba ninnu olu kɔni y'a yira k'a fɔ u bɛna don mun kɔnɔna la nin ye a bɛna ni yilayila ye u ni ɲɔgɔn cɛ jɛmaw olu kɔni bɛ kɔnɔni la an bɛ don min na i n'a fɔ sisan donna nataw la kɔngɛrɛ maaw olu bɛna mun de fɔ a la halibi u kɔni kelen don ka yira k'a fɔ tile 60 de bɛ yen sani kɔngɛrɛ ka daminɛ u ka se ka ɲɔgɔn faamuya a ko la ani u ka fɛɛrɛw dɔ sigi sen kan n'o bɛ tali kɛ ɲangini ko la ni Ameriki i b'a ye k'a fɔ ni olu nana yira k'u tɛ taa ni nin sira in ye ni dankari kɛra bolonɔ bilara bɛnkan sɛbɛn mun na u ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ tali kɛ Iran nucléaire ko la u ka parti politique minnu bɛ yen ni an b'a fɔ ma ko républicains olu kɔni y'a yira k'a fɔ kabiri waati jan ko bolonɔ bilara bɛnkan sɛbɛn mun na Ameriki ni ONU ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ Iran nucléaire ko la tiɲɛ na olu y'a yira a togoyaw ma bɛn olu de dun bɛ fanga la an bɛ don min na i n'a fɔ sisan u kɛlen don ka wulikajɔ boloda kumaɲɔgɔnya kura ka se k'o sigi sen kan cogo min na ka se ka bolonɔ bilara bɛnkan sɛbɛn mun na ka na ni falenniw ye o la an bɛ don min na i n'a fɔ sisan dɔw fana kɔni sirannen don k'a fɔ n'u girinna k'u fara ka bɔ a la olu kɛlen dɔrɔn de bɛna bɔ bɛnkan in kɔnɔna la a bɛ se ka na ni gɛlɛya dɔ ye démocrates fan fɛ olu kɔni kɛlen don ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ bolonɔ bilara bɛnkan sɛbɛn mun na a ka se ka to a nɔ la cogo min na sabula bolonɔ bilara a la wagati min na o y'a sɔrɔ olu ka maa de bɛ fanga la n'o ye Barack Obama ye olu y'a yira k'a fɔ olu kan ka wulikajɔw bɛɛ kɛ Barack Obama ye bolonɔ bila sɛbɛn mun na o ko ka se ka to u ka jamana kɔnɔ cogo min na o la nin ko in na u kɛlen don ka mun labɛn o ye ɲangini de ni Iran ni babali taara i b'a ye k'a fɔ k'o sɛgɛrɛ walima i b'a ye k'a fɔ ni Iran yɛrɛ n'o o yɛrɛ babali kɛ sira wɛrɛw fɛ u bɛ sɔrɔ ka na ni ɲangini walew ye. Faransi dolanci hukumu kɔnɔna la Luc
Lyon olu ye sebaya sɔrɔ u ka dulanci kɛnɛ yɛrɛ sanfɛ Monaco kan 3-2 u ka tile 9 mun nana boloda n'o ya a dulanci fɔlɔw yɛrɛ ye an ka kunnafoni lajɛ. Sira ɲuman o dira maa min fɛ o ye Nabil Fekiri ye. Lyon a tun kɛra u kɔnɔ k'a fɔ k'u bɛna 2-2 kɛ u ni Monaco ka dulanci mun nana kɛ kunun jumadon sufɛla la n'o bɛ tali kɛ u ka tile 9 mun Ligue 1 kɛnɛ sanfɛ wa n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ wagati laban yɛrɛ kɔnɔna la kelen nana fara u ka cɛlu kan o kɛra sababu ye u nana sebaya sɔrɔ 3-2 Monaco kan. O la i b'a ye k'a fɔ mun ye Monaco dulan jɔkɔlɔsiba Daniel Subazic ale ye ballon bila ka taa yɔrɔ mun na a ma filila o de y'a kɛ Lyon olu nana i b'a ye k'a fɔ cɛlu la ma ni kufaran dɔ ye k'a kɛ 3-2 ye o dulanci banna o kan Lyon ka 3 Monaco ka 2 Lyon an bɛ don min na i n'a fɔ sisan i b'a ye k'a fɔ olu nana jɔyɔrɔ 3nan minɛ wa u bɛ tɔn mun kɔfɛ o ye AS Monaco ye PSG olu de kɔni bɛ ɲɛfɛ fɔlɔ. An balima TV anwal filɛbagaw an ye ninnu de sɔrɔ ko di aw ma bi alamisa dunyaba in na ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na don wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan an ka foli ni tanu bɛ aw ye aw k'an bɛn diɲɛ don ɲuman wɛrɛ.